Ayret bene kuna e ko ke yere bon kan no wale naw cheni mere ti son barama aba sigi doro kargono na fiyala ha zena iti yere nyine ga bon kanu fasuwa dola mugo mere ti sigali mugo nyaye betugo gomna no iga kugo ni ani ni yere ni masiga fu fo me ga kula ba fugi tare bi kla ka doala Mimi Okmano Johnny ya kinya na kunin balance gina nyoma Okmana ne mune ne termiso de te e se gata wali kuma mina kare wannan wala to diga ne mina uka iga bitanyen da bali bandon ne ma felo fo me fe ko bi se ga dowa afle wakati mina ni go chu dron abi fo ko ti se ga dogo no ko ni yelo alo dona frani na ko che mo ko bore mo go wera wo kuma utaga nyashilema e fana ne daga wuli termuso chere la ni kele ni enda bali banki zena ma fe go kote dowa afle wakati mina kote dogo ni go chu dron so bi mo go ya alo dona mo mana aga dala kana e no fe ko kana ko eni faranga kele mo ko ale mo ba kote se ga dogo o be forani yana mo na na ga dala kana e no fe keni faranga kele bi ba ze o be forani yana amma se kulela kel ku boni se ga dogo zina won me mu fiena bon ko la li sare ni te mo go yana mere tiri ala nga tie fondo ko yana do gopsa ni bo la mo la me ni to la me fene akitai wallahi fem ne zina ebiga muso ya dame be boala chemi toro ki nyani obelebo tigila mogoko zina ti yere nyina lisa ibi muso ya dame boala re zina tena iboran jigi gora de jenyo yala ni keke kabu jigi gora wa ni mo be jigi gora de ni mun kera jenyo yala ngo fono ko no ri gausa mune kera jenyo yala ne na kumbe fara woni igo toy noko Mimi ebe muno ko sisana ne no fe do ne be muno ko no fe ne be ga na ku ne fiyo ne na ku enwe ko fiena iga ni to yi akila la fiya ga je fara wo ibara ko mun kadne etolu nyini ne de fo munu manne e bor kenila teriya konna la ni ma fofiu bonne be fe Mimi anga teriya anga jo billahi Mimi e kan teriya inte teriya ni hasiriya inte teriya ai ni woni kera koy Mimi yen dusu kashi bire wallahi akili lafiyalin de mbora dugono ko mina ta chila inna kana akili benya ngami iba kalama bita ko fi bitanye fe ne te fe ki yanga dala tu anga teye na fa foshi dala tenyo nya atikata ntokwa ko mi kadne sando ne be fe anga jiro ko kana si an fe ngala si lora talo zena zero be ma ante me parce que ne wega fara fe bore fo ne entari nam ta me se anga si anga be la je
Hey, Mara. Cɛ. Maman mun de bɛ yen? Cɛ i tɛ se an ka kuma sa cɛ. Cɛ i tɛ fara ka bɔ ne la. Cɛ mais a essayé ka mɔgɔ lamɛn fana kɛ. Cɛ ne tɛ se k'i lamɛn sa. Mi lamɛn mun na? Cɛ ni mɔgɔw ma ɲɔgɔn lamɛn an tɛ ɲɔgɔn faamu sa. I tilalen ka taa n ka ko bɛɛ cɛ ka taa n ka kanu sa ko ne k'e lamɛn. Jɔn de y'a fɔ e ko ko cɛra? Jɔn de y'a fɔ e ko ko cɛra? E ma ne lamɛn de kuma tɔ la. E tun bɛ ne lamɛn de. Cɛ i b'a dɔn ne tɛ se k'i lamɛn de. I tulo bɛ n na n tɛ se k'i lamɛn. Ni ma ne lamɛn ne tɛ ɲɔgɔn faamu quoi. Ne de y'a f'i ye ko ne kumana Zena fɛ. Zena ye min fɔ e b'o dɔn. Zena ko ayi mais n ko Zena ko ne ma k'a b'a miiri. A ko ne ma k'a b'a réfléchir ni mɔgɔ dusu bɔla waati min na i bɛ se k'i ban ko ma. A ko a b'a réfléchir wa e yɛrɛ bɛ se k'a da la k'a fɔ ko ne bɛ n sigi ka Zena lajɛ ka nin ko in dabila ten ko ne ma kuma. I b'a dɔn ne ma da i la walayi parce que e y'o ye e bɛ ka kumaw sigi ɲɔgɔn kan ou bien e bɛ ka taa munumunu ni mɔgɔ ye kuma la le fait que e yɛrɛ bɛ k'o kɛ quoi ne tɛ se ka bɛn quoi a bɛn ni Ala cɛ et puis i tilala k'a fɔ ko i fa bɛ ka baara dɔ ɲini ka d'i ma donc i bɛ t'i ka baara la i ka ne to yen. Cɛ a la i ka lamɛn sa e yɛrɛ b'a dɔn e taara Zena nɛni ne de kama ko min ɲɛla ne kama ne bɛ sɔn ka n sigi o ka tiɲɛ ne ɲɛna cɛ fana k'o faamu ni hakili ye sa ne bɛ ko bɛɛ kɛ pour que ka se ka kɛlɛ in dabila et puis e bɛ ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ e yɛrɛ ta tɛ koyi kɛlɛ in bɛɛ sɔrɔla ne de kama parce que Zena nana ne de dɔgɔya ka baara ko kuma fɔ ani ne de ye kɛlɛ kɛ sanni a ka se e ta ma donc e bɛna k'e bɛna essayer ka ko dɔw kɛ ne ba kɛlɛ in bɛ ban an ka essayer ka ɲɔgɔn faamu bɛ. Ɔhɔn i jɔ fɔlɔ dɛ Zena ta kɔfɛ mun na i ye gɛrɛ bila donc o tɛ i ka gɛrɛ bila kun tɛ dɔwɛrɛ ye donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko ne kelen de ye nanfigi ye ne de kelen ye fɛniya ye o de tɛ yan. Cɛ o tɛ yan. cɛ ne ye kuma bɛɛ f'i ye sa cɛ. ayi n'i kɔni n'i bɛ fɛ ne n'i ka segin ɲɔgɔn ma n'i bɛ fɛ ne n'i ka kɛ kelen ye i ye gɛrɛ bila i bɛ gɛrɛ bila kun fɔ ani i ye gɛrɛ bila ne kelen ko minnu kɛ a kɔnɔla la dɛ te sɔngɔ b'o la ko wɛrɛw b'o la donc i b'o bɛɛ défense di ne ma. Cɛ o tɛ olu tɛ problème quoi mais ne m'a fɛ n ko n ka lexe kɛmɛ ka baara dɔw yira n na ko n ka t'o kɛ hali sisan ne bɔlen filɛ a kɛlen don ka dɔ yira ne la ne bɛ ka tɛmɛ e kɔni b'a dɔn lexe ka ko ninnu ye waati kunkurunin de ye sinon ne bɛ gɛrɛ bila cogo di. dɔn ye ne ye défense min kɛ o tɛ problème ye sa ni ne nana an b'o gérer olu tɛ problème ye o ka nɔgɔn mais i fana ka essayer ka mɔgɔ faamu dɔɔni. mais i bɛ tiɲɛ yɛrɛ dɔn wa bila depuis e ni ne ɲɔgɔn bila depuis i tununa ne la quoi information bɛɛ de tununa ne la n bɛ ka information ɲini n tɛ ka kunnafoniya don foyi dɔn e yɛrɛ fana cɛ n'i ma nin dabila nin tɛ pa ye sa. ko lexe ka ciw de don mais et puis ci ne yɛrɛ kɔnɔ e tun bɛ ne lamɛn de e kɔni b'a dɔn ci ninnu ye yaala de o ne ye kisɛ baden de tɔmɔ ka n to yaala la mais n'i ma ne lamɛn an bɛ ɲɔgɔn faamu cogo di. m'a f'i ye ja cɛkɔrɔba in bɛ tɛmɛ don o don k'an dɔgɔya da la an tɛ baara fɛ buwarɛlɛkaw bɛ yen an tɛ baara fɛ don o don an bɛ tile bɛɛ bɔ an tɛ min na a don ta ja sagiba bɛ cɛkɔrɔba kɔ la cɛkɔrɔba tɛ baara kɛ. jumɛn. cɛkɔrɔba tɛ baara kɛ. Numo a to tantôt n'an sera gɛrɛ na an bɛ nin tɔ walawala mais depuis sisan an k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ i ka te san ka taa n'a ye. ayi i ka te san ka taa n'a ye. ne ka taa lexe ka ci la n bɛ dɔw dabiri ka bila n kun. an bɛ ɲɔgɔn ta gɛrɛ na. wala an m'a walawala. an m'a kɛ de. si bina tuna mun ma fanta ijo sa ye ki sigi ba e te ki jo mo la me no we bina mo su de boya ha fanta si fana kai sai ga mo fam don sa depuis domina e tarakta kuma infone ka ta o dona depuis domina e borante fo kana se bima mi wele ite nga telephone ta mi vocal ti mai be nga vocal la me fana ite jabi o mai fen men ne ka mo kele ne ke fanta ha et puis poupée ko yere ne afiana ne ma je poupée la poupée ba do ni setane bi no fe dongo do abi don la bi soro sa poupée re aka ci fone nyere nim sara kumina ne poupée do mo be ka fi fana ka ese ga mo fam ni ay ne be ga na ya fe deli fe dongo do de adonga foko kanu de ga barat no te pote mo kanu nga bara ebe kanu kuma ri fone ne be la memuna ibe ga lama shufe ne be nda ne te suno ala ni poupée ko ina ne ma blanc na ga foko ne voyager li kebe sega muso yɛrɛ kanu kuma tɛ ko pupe fo ka kɔnɔmaya ko b'o la e tɔgɔ ka tila ka taa y'o la e ma tɛ miiri sisan i bɛ n'i jɔ ko ne kanu ne bɛ dusukun na ni ne kanu bɛ dusukun na k'e bɛ k'a fɔ cogo min na e kun tɛ sɔn ka muso wɛrɛ kanu ka fara ne kan ne kɔfɛ pour que i ne ka kɛlɛ ka ban i bɛ promesse de ta ne ye k'a fɔ k'i tɛ ne tromper bilen. ayi non k'e tromper bilen
ni o de fi sa erreur dɔ bɛ yen nɔ olu ye leçon de sa fo ka taa fɔ ko min kɛra ne tɛ tromper i b'a dɔn ne kɛrɛ fɛ ka se degré min na ne tɛ se ka ye tromper bilen sa han ni yafara i fana ka yɛlɛ dɔɔni sa ou bien Oye, ina ta so. i ti dɔn ka tigi bilasira No a kɛ k'an bɛ awɔ Ambantli, songko bin, juga nama kau, bah, kadang apa, akadi kon, aha, sila deh ni sih. Basi foti. Nana boya masegila bari aw ye n dɛmɛ n den ka ko in na kosɛbɛ Nura ye fura ɲini k'a di yan walasa n den bɛ lahala min na a ka se k'a dabila cogo min na O tɛ foli kun bɔ an bɛɛ ye silamɛ de ni degun ye mɔgɔ kelen sɔrɔ a ka kan an bɛɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan k'o tigi dɛmɛ Nura y'a nin kɛ a kun kan ka kɛ de degun filɛ e da la nin jɔn ka ala deli de ye nin ye a ma di masa foyi ye den ka bɔ i la surtout ka taa kɛ nin den sugu ye aw kan ka fo sabu n'i y'a ye ne ni Nura ka jɛ sera fo bi ma e de sɔnna an kana ɲumanya dɔw to su kɔfɛ ni maa ye ɲumanya kɛ yanni a ka sa i k'a yira a la a ye ɲumanya min kɛ ni e kun ma sɔn ne Nura ka jɛ kun tɛ se nin ma n kan k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn degun min bɛ e kan an bɛɛ b'a dɔn ni fɛn kɛnɛ kan ka kɛ k'e dɛmɛ an kan k'o de kɛ o ko ni e yɛrɛ y'a dɔn ka ban ko e de ɲɔ ye ko nin ye ko fili y'i sɔrɔ i k'i jilaja i k'i janto den na wa e kan ka kɛ misaliya de muso bɛɛ ma walasa u kana don ni fili ɲɔgɔnna wɛrɛ kɔnɔ aw ye nin ko in faamuya cogo min na maa bɛɛ m'a faamu ten sisan adamadenya ma nɔgɔn n'i ye maa dɔw yɛrɛ fɛ u ko nin ne den ka nin ko ye ne den yɛrɛ de ka ko de don u ka laɲini de don ka sɔrɔ a ka laɲini tɛ ka aw ye min kɛ nin ye aw sara tɛ ne bolo aw ni ce aw ni baraji ala k'an kisi nin ɲɔgɔnna wɛrɛ ma n b'aw fo ka wale ɲuman dɔn ala k'an to ɲɔgɔn ye to foli kun bɔ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ hali bi ala ka hakilina ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛw ma ala ka so limaniya la ala k'an fato limaniya kan ka da kan adamaden n bɛ fɛn fɛn kɛ a ka taa ka sɔrɔ limaniya b'i la fɛn bɛɛ ala latigɛ don ni ala ye latigɛ jɔnni na o de kan ka kɛ donc an bɛ dugawu kɛ halisa Fanta. Ara. Ça va. Kan jumɛn bɛ yen? Kan foyi t'i yɛrɛ dun. K'u ka ɲi. Dɔɔni. Bien alors. A kɛra fama ye dɛ. Walahi o kɛra. E ma boli ka taa Segu k'anw to yan. Walahi école n'a kow tɛ yan. Ah vraiment. Cɛ. Non a kɛra fama i changera dɛ.
An fo kan changera. Ne bɛ ka ŋunuŋunu kan dɔ mɛn. O ye mun ŋunuŋunu kan tun ye? San joli e ni Layi ka kanu e b'i sigi k'o ni Zena Layi tilegan geren teriya la. Cɛ ni muso ka teriya e t'o laban dɔn wa? Fanta, ne ye nin ko in kɛlɛ kɛ koyi. E kɔni b'a dɔn pɛrɛ ne ye muso min ye ninnu ka teriya tɛ marché ka ne to yan. A bɛna fɔ e filila ne yɛrɛ ma nin wagati nin na dɛ. Muso min bɛ a sigi k'o ko la o ye ne ya. N m'a dɔn e t'o kɛ o. E b'a dɔn ye mun kɛ Zena na? Ayi. A jɔlen Layi jɔlen n ko Layi ma a ka ɲɛna ta Zena ni ne na soit a ni Zena ka teriya dabila soit a ni ne ka kanu ka dabila. Ara o ko kɛra cogo di? Hali kun ka ko kɛ ne kan. N'a ye Zena lajɔ de k'a fɔ a ɲɛna k'u ka teriya ka dabila. Fo ka Zena magari don ne yɛrɛ la a yɔrɔ la. Allah. N'i y'a ye i b'a fɔ ko jikalan bɔnnen jakuma kan yɔrɔ o fari bɛ kɛ cogo sugunin dɔ la dɛ. Desani. A tun bɛ ten de. N'i dɔn n'o ye o. Den min ta bɛ ta ne don. I bɛ ka baga ne de ma. O ma Vɛrɛba ni Pupu yɛrɛ ta bi. E fɛnɛ filila ne ma ko ne ta bɛ ta n kɔ de. O ye tiɲɛ. N ye fu siri o dan na o Pupu ko la n ye fu siri o dan na. Pupu yɛrɛ ye muso ye ko cɛ bɛ kɛ muso min fɛ ya. I denmisɛntigi tɔ ka kɔnɔ ta fo cɛw ka ɲɔgɔn sɔsɔ o fako la. Est-ce que denko in yɛrɛ ye tiɲɛ? Mun tiɲɛ tɛ a taara kɔnɔ tiɲɛ ni. Ne kɔni balila k'a kuma bilalen pewu. A y'a tiɲɛ de o. Pupu yɛrɛ a fɛnɛ bɛ se k'o la. O de la tɛ o kɛ n nana dɔrɔn n y'a pousser de. Joona. Mɔgɔ min ta bɛ ta. Hali ni anw ye i b'a dɔn k'o k'an ta tɛ ta. K'an ta ten ka taga. I y'a ta cogo min na i b'a bila ten de. A Pupu ko e m'a Pupu ko kuma dalen ya. Pewu. E bɛ a mɛn jɔn da bilen ko Pupu ya. Pupu yɛrɛ sumana yɛrɛ hali tɛ fili k'a tɛmɛ tɔ ye. Ko n y'a la tunu ne. Ne yɛrɛ kɔni Arama tɛ se ka san cɛw ta faamuya. Furu tɛ foyi fo kanu mais cɛ dɔw yɛrɛ de bɛ u bɛ yala la musow ni ɲɔgɔn cɛla la ten ka bana jugu ta k'a san k'a bila u yɛrɛ bakun kan. E ma ye dɔw bɛ yen nɔ o tɛ kɛnɛya la. O yɛrɛ tɛ la problème ye dɛ. Ka na baga an nana masumalen kan ka dɔw bana jugu ta k'o seri an kan. Dɔ b'a muso fɛnɛ la koyi. N'an ko k'an ɲɛ tɛ n'a ye cɛ ye an t'a woloma bilen yɛrɛ. Ni dɔ bɛ min kun dɔrɔn an k'o kanu ka tɛmɛ ɲɔgɔn ye. Wa kanu ko kuma yɛrɛ t'a la bilen yɛrɛ. A tɛ fɔ an yɛrɛ bilen ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ko kanu yɛrɛ wa? N'an y'a ye dɔrɔn ni wari b'a kun dɔrɔn an bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn ye. Sisan an bɛ nin ko in kɛ cogo min na. Ni ɲɛ ye Layi ni Zena ye ɲɔgɔn fɛ directement i bɛ téléphone ta i bɛ n wele. Pareil pour moi aussi. A banna. Ni ɲɛ ye Vɛrɛba ni Pupu ye dɔrɔn coup de fil kɛ n na. Joona. An kan ka min kɛ an b'o dɔn. Sisan n bɛ taa n bɛ nin bila yan komi ne yɛrɛ tɛmɛtɔ de kun y'o famani ma quoi. N bɛ ka na ka nin lajɛ dɔrɔn de. A diyara n ye trop. I yɛrɛ ɲɛnafinba de kun bɛ n na. An bɛ ɲɔgɔn wele. N ye min f'i ye i k'a kɛ o kɛcogo la dɛ. Problème foyi t'a la. Ok k'an bɛn. San cɛw ne yɛrɛ dabali banna.